بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمنا اتنياري eka kan jume eka kan jume fulu marka kan e bo fo donc était marqué tout ni ko kan debi shia sisi ko ni ame bamana kan koroboro kan bobo kan dogon kan fula kan manika kan soninke kan o de fora voilà kan de bishia sisi mais ni ta fo avec dore e bi ke sigin fe ni de kan bo bina dore kan bo bi munu ere ete soninke parce que bamana kan de bila i mona bamana o chela bamana jogo de bila o sigi fe voilà potea ko kan ni bi kan me o kadi de ni bi kan me o kadi parce que ni ma o fan o kan fo ko avec kelen potea mais nous kan be bakari ko est-ce que nous kan be nous kan ay mais est-ce que nous est chia doa voilà m'a fait ko fo bakari voilà nous te chia ya jeli te chia ya mori fan de chia be baray sagoni bakari ya famu donc de bakari ke jabi tumba fe ki ka jabi aya famu sa aywa ko ci godi ça va haglima ko kumati mabalo balo mais mo mo monsieur kuma na ti de sa balo la o je kumati mo balo o yi kuma fu fola ati balo mais mo be se kuma la mo be kuma sebela ma fo o ba da iri masoro ko fora kuma mun bi nya ko fo jogo ko mun bi chia ko fo jogo kuma abke jogo abeba fo jogo de bulu c'est ko ba mo ba fo ni kuma yi a fo wakati na fo roje avec kuma la ngulu ko fambe jaka bo ko kuma jaka e fille ni fille don do ibado jati se kuma juma ko fambe jaka bo ko kuma jaka e fille de ko ni fille do mina kuma na wodo jay ibado jati se kuma oui kuma jaka o fili mo ko kana chugo do no be fili aywa on va faire bismillah ko bi jogodi ça va ambi don jumena alamsa me kalo tile mugani woro samba fla le ni mugani fla mubarakal aywa sisan dafa be amba da mani le sor way fasore ka fasiri akodi essor ale kuma na fami nga odi faso ka chakeda ni oyi fonction publique ale ni collectivité mo ni oyi maracha boli mo ko we ko kon bena u ka jate ko ni mine kren ya la u ka hake u jate mine ma hake munumbe akonna na le u ka sarako ku kon bena jate mine o kon ke ula wasa abara tabulu yela ma chama se ka do o kon na jogo mina abara ko ni nundo na mardi temene chama cha fanga nyamo o feni oyi colonel Assimi Goïtaye essor aleka la selido alibi ani essor beto nokon fe yera ka fo kunu kon ku ye farafina tola do kren kon ye mo kon na ya bla mina min kon na o deje ko ka wuli ka jo ka ko metalike kongo alekereli koni onye essor aleka la selido albiani essor beto nokon fe fargulu nyana jeta fanfelana chana 2023 ko ali tirage ko ni meke bi 11h wakati avec Egypte ka olufe essor aleka la selido essor black ref le républicain tangala jede républicain ale kuma le me feminga o de yi ko journée de l'Afrique yera ka fo ko sanction ko ni be malika CEDEAO ale ni yuma moko fe o do mun konnana politiquement o du koni wakil nata koni di ni journée kren o ka o tamene ko kaboy no politique tombe ni abe fama ko sinide faso yiriwato ale kon ga san bisaba ani kilina koni nyana mali nyana jaw koni kera o sen fe metalike memetre muntakatal ni ale politique ton ko foli yere nyamai ale koni datu fen chamana metalike politique be ola jamana tabulo be ola fokata se chamacha fanga ale ni premier ministre ale ka mara koni kechuko ka ale ni fena la silike ka ira ka fo ko ale ni cheble drame ko olu koni joro ba koni be mali ale histoire koni konnana républicain ale ka la selido républicain la selido et les échos wele dum les échos ale fena kuma le be metalike politique tombe la fuma ko
Adema PACJ ale fɛnɛ ka san 31 na kɔni ɲɛnajɛw baara olu kɔni kɛra a kɛra CCB o kɔnɔna na o kɔni hukumu kɔnɔna na a yira k'a fɔ u ka maa caman kɔni kubu ye kɛnɛ kan sigifɔ kɔni kɛra wasa donna lataw la jamana ale taɲɛ ale ni jɛmu fanga yɛlɛma bɛ se ka don ale kɔnɔna na Mali kɔnɔna na cogo min na u ka barolasigi kɔni bolila o kan kunungo CCB ale kɔnɔna na Les Échos ale ka laseli don ali bi ani Eko bɛ to ɲɔgɔn fɛ jamana ɲamakɔrɔ ni o ye Alpha Omar Konare ko ale kɔni taara taama kɔni na V0 kɔni fɛ ka ti i ɲɛda o kan yɛrɛ k'a fɔ ko taama in kɔni bɛ bonya ani nisɔndiya o de kɔni ko fɔ Les Échos ale ka laseli don Alpha Omar Konare taara V0 fɛ tubarikala l'indépendant indépendant ale kumalen don fɛn min kan o de ye Banque mondiale ale kɔni ye laseliw dɔw kɛ ka yira k'a fɔ ko gɛlɛya min kɔni bɛ Mali ale ni institution kɔni ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ a kɛrɛfɛ dugu ale ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko kɔni kɛra sababu ko k'a daminɛ san 2010 ale ni 12 ka n'a bila san 2000 ale ni 18 na ko Mali kɔni ye musaka min kɔni perdu k'a bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 300 o la Banque mondiale ale ka laseli don ka bɔ Les Échos o kɔnɔna na hali bi ani Les Échos bɛ to ɲɔgɔn fɛ ale y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ka ɲi ka fara ɲɔgɔn kan kɔni kɛ juin kalo tile 4 natɔ Mali ale lahala kɔni kan o de hukumu kɔnɔna na politikimɔgɔ caman kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni dalen bɛ a la ko ni ɲɔgɔn ye kofɔlen kɔni senfɛ ko na kɛ sababu ye ni ka embargo ni ka ale kɔni wuli ka bɔ Mali kan indépendant ali bi n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa URD kɔnɔna na kiriko ta fanfɛla na yira k'a fɔ Saliku Sanogo fo ka taa se Guagnon Coulibaly ma k'an bɛ wagati min na i ko sisan k'olu si kɔni yamaruyalen tɛ ni ka baara dɔw kɔni ta ni URD ale kɔni tɔgɔ la. A kɛra falatɔ yan URD bɛna kɛ falatɔ ye. A bɛna fɔ fila si kɔni tɛ se ka. Ni kuntigi t'a la a bɛ kɛ cogo di. U ka vice président bɛ yen. Alahu akubar. L'indicateur de renouveau. Indicateur de renouveau ale kumana fɛn min kan o de ye terrain sira ko hukumu kɔnɔna na ko Mali kɔni ye terrain kunkolo kura 3 kɔni ka o kɔni commandé Rusilakaw olu kɔni fɛ yen indicateur de renouveau ale ka laseli don hali bi n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa Kɛɲɛba a yira k'a fɔ ko chinois ka sanu bɔ kojugu kɔni kɛn bɛ ka gɛlɛya kɔni ta la ka se sɛnɛkɛlaw kɔni ma an bɛ wagati min na i ko sisan Kɛɲɛbakaw olu fɛ yen indicateur de renouveau ale ka laseli don hali bi n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ k'a fɔ n bɛ tali kɛ stade du 26 mars ko a kɛrɛfɛmɔgɔw kɔni bɛ ka u kɔni plaignent wasa a kɛrɛfɛla u bɛ se ka u dilan ka ɲɛ cogo min na indicateur de renouveau n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ Iji ko ta hukumu kɔnɔna na yɛrɛ k'a fɔ ko ɲina Iji san 2022 ko a musaka kɔni bɔra CFA wari miliyɔn 2 ale ni a kun ka fɛn na ka taa CFA wari miliyɔn 4 ale ni a kun ka fɛn na. Bakari yan'an san ta a bɛ gɛlɛya dɛ. De 2 millions à 4 millions. O cayara dɛ. A kuma an bɛna taa magasin jumɛn. Bakari. Alahu akubar. 4 millions. Non a cayara diɲɛ na cayara. D'accord. Le canard déchaîné. Awɔ canard déchaîné ale kumana fɛn min kan o de ye Abdoulaye Diop ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'u kɔni bɛna tasira kura kɔni di MINUSMA mɔgɔw ma ka kɔni u ka mana kɔni ka renouvellement o ye canard déchaîné ale ka laseli don hali bi ani canard déchaîné bɛ to ɲɔgɔn fɛ coronavirus ale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko CFA wari miliyɔn 100 ale ni 63 ni a kunkan fɛn o de kɔni turuna tacogo ma ye min na canard déchaîné ale ka laseli don. Tubarikala. Etienne Ɲare kunu tun sɔmɔlen don ko farafinna ka dɔn don o tɛ wa ɲagaɲaga kɛra falajɛ Tour d'Afrique la fɛn fɛn mun ye communauté mun bɛ yan farafinna jamanaden mun tun bɛ an ka dugu la yan u bɛɛ nana n'u ka drapeau ye ka tasibila kɛ ka n ka jamana fo mais n b'a fɛ ka mun fɔ ye Afrique don min na u bɛna u yasigi anw Mali an b'a camancɛ la an yɛrɛ faso an bɛ mun kɛ farafinna jɔlen na farafinna kelenya la maa si ma kɛ n bɛna fɛn saba de fɔ ye bi parce que peut-être k'i t'o kalama don min na le 25 mai 63 réunion bɛna kɛ Addis Abeba waati min na
président Folo Moussere Kanagawe, Mali, président Modibo Keïta. Le premier président atterri pour le sommet à Addis Abeba fut le président malien Modibo Keïta. On m'a demandé. Président Folo Moussa Saba, compagnie Batogo la Kata, aéré compagnie avion Naoye Modibo Keïta. Il est parti dans son propre avion, dans sa propre compagnie en 1963, Air Mali. 1963. À Kato, à Adjo, Mauritanie, Kaskalke. Comme Mauritanie présente à Katana et à Nové. Au Kéréa. À ce qui t'a fait un signal avec un blas ou à Nana. Ote flyer. À Savana. Kulub na sigi domina. Kulu la sigran de charte Munka. Mourbokete de Asebenatege. La charte de l'OIA. Où il y a du président Fla de Maouka Sebe. Le président Julius Olympio du Togo et le président Modibo Keïta du Mali. Ouatmino wa Selena. Président, le Togo président, où il y a coup d'état qui a follow le 13 janvier 1963. Coup d'état follow qui a Togo président la case, Alain Modibo de Tumbe Fendi Sebenyo. À Salenko, parce que où il y a coup d'état qui a massacre mené, où il y a ni de Karabaka Afa. Donc, à ce moment, Alain Modibo pêche. Donc, Modibo Keleyam ne ka sebe ka bampe ou donc, tew, halama mongoni. Alain ni che munge, ayo to de ka dafa ka labin, atara. La charte de l'unité africaine a été écrite par Modibo Keïta du Mali. Tiens là. Modibo Keïta c'est grec en Aïe Mali là. Aïe mon kebo don. Aïe là ka charia sumba constitution. Kaira Djamana frafin tola ka alebi ko frafin kole là. Parce que depuis Antoumé indépendance, ta allé ko angelengena ta ko am franjongon ka fanga soro Djamana nani. Après Djamana flamurut là, après Sénégal irama ben wan kele là, donc c'est grand kelema. Au Bishima Malibo découragé. Anga Sharia Sumbaya sebera ko Mali de côté. Ko frafina Djamana. Ou ka ben kelema ka ke kelenye. Ni Mali territoire kelem betala ou Mali mbe betala abidjanaye. Constitution fin dans Mali là, au mot article bois là. Que pour l'unité de l'Afrique, le Mali est prêt à céder une partie ou tout de son territoire. Modibo Tabala, Moussa Tabala, Révolution Tabala, Amabala. Halibia Manga, Sharia Sumbala. Le Mali est prêt à renoncer à une partie et à la totalité de sa souveraineté pour bâtir l'unité de l'Afrique. C'est une fois aujourd'hui l'Afrique où Mali folie. Amabande. En hymne national, où est Afrique Kala. Le chant des pionniers. Oui, Afrique Kala. Donc, mon vote, c'est qu'Afrique. La journée de l'Afrique, c'est qu'à fond, non, ni Mali ma fort. Bien. Autre là, il y a un monde qui est. Quand on Modibo Fangana, Modibo est place fladeke. Le score partit sur le Mumbai. Le score partit sur le Mumbai. Ponkoro, Ani Wonda. Monument d'Oba Diolendo, parti du Mumbai au Congo, RDC, Zaïr Koro, où le premier ministre, oui, au Ménéco Fara, allez au monument qui est, car place, car que Hakdigna là, avec Barana, qui est Walikos. Welzen Koulibaly est un ami de Modibo Keïta. C'est un grand voltaïque, avec beaucoup de volta, actuel Burkina, au monument, au Bé, enfin. À ma bande, comment Kourma, Alpha au monument de là. Ibodo. L'avenue Gamel Abdel Nasser, au Sirabin. Oui, Égypte président Follet. Mouye, hôtel d'amitié du Modou. L'avenue Nelson Mandela Bay, avec l'école Nelson Mandela. À ma bande, il y a l'avenue Mohamed V et l'avenue Mohamed VI. Dengue Anifa. Dengue Taïbeka de OK. Fata, Modou de OK. L'avenue Mohamed VI est au marché, l'avenue Mohamed V est au marché, l'avenue Mohamed VI au Flénier du Colonel Sirala. L'avenue Abdul Aziz Bouteflika, il faut donc faire bien. Hein? Et Hakibala. Voilà. Maintenant, il y a la place qu'on appelle la Tour de l'Afrique. Il y en a qui remettent la Tour de l'Afrique. Ensuite, il y a l'avenue de l'OIA. Quand tu as encore là, quand tu as fait Tour d'Afrique là, Alpha, il y a l'avenue de l'OIA. Qu'Afrique drapeau blanc, qu'Afrique carte bébé, qu'Afrique carte bébé, la tour de l'Afrique. Il y a l'avenue de la CEDEAO,
la place de l'inverse. Donc Mali koni ay mun ke farafina ka keleni yala ma shitambo. Mais bi o farafina voilà c'est le devant ko on le rede fo. Quel est le mun willa Algérie ni Maroc je. Président Modibo de Maroc président, Maroc roi, Algérie président, ani Haïla Seydi Ethiopie ko wele yan ko kele banya. Bamako yan ka wele yan ko kele banya. La première conférence des pays non alignés à Bandungu Modibo était présent. Donc on connaît, tu sais, moi tu sais que Farafina ko font ni mogoto do fo ko do moi tu sais que on tare fin chimadla mouye Farafina ton nan tala. C'est d'ailleurs Karamalla ou ya joya. O invence en de là. C'est d'ailleurs ambala, imo ambala. Faut te Farafina na mun ko Farafina kelenya ka faranya ko ni Mali kontala. Donc bi nanga mogo ko bi antala kunde bala o ma ke kungo non tu fais là o bi yoba fana parce que on est une vieille nation oui hali farafina jamana bi jamana o betu me en faranga parce que l'empire du Mali on a dominé la Côte d'Ivoire, on a dominé la Guinée, une partie du Sénégal, de la Sierra Leone, de la Gambie. Donc on est un grand pays. On a l'histoire la plus riche de l'Afrique. Mali tu ne peux pas, on ne peut pas parler de l'histoire de l'Afrique sans te parler des grands conquérants. Et l'empire du Mali, l'empire du Ghana, l'empire Songhai, l'empire Toucouleur. On ne peut pas te parler sans te parler de Tombouctou et l'université. Ouais. On ne peut pas te parler de droits de l'homme sans te parler de la charte de Kourou Kanfougan. Donc on te dit fitini ça. Donc qu'est-ce que ça veut dire? Non bon, a yɛrɛ jogo de bɛ ka enquête jamana fitini o. Voilà. An jogo de do. Sinon on te jamana fitini. Donc farafina gunga ni diɲɛ gunga bɛɛ man dɔn. Donc ne tun b'a fɛ k'o de fɔ bi mɔgɔw ye k'a fɔ ye. Maintenant a to kɔni a b'a la bolo a to b'an bolo Ala k'an dɛmɛ sinon jamana bɛ an tun bɛ yan waati min na olu tun tɛ o an tun bɛ ko dɔn ka maaya dilan k'a sɔrɔ olu tɛ ko dɔn et puis jamana si tɛ yan mun tun bɛ indépendance ɲini ni Modibo mun dɛmɛ a tɛ yen Afrique du Sud Modibo ye fɛn wele yan ka na yan ka carte d'identité Mali d'a ma Nelson Mandela pour que a ka se ka bɔ ka carte d'identité Mali la ka taa d'a ma ka voyage n'a ye fo Mali la yan ka tourner ke n'a ka segi yanu ka minɛ Modibo y'o kɛ donc ma tɛ se ka jamana ko fɔ an ye tuguni ma tɛ se ka farafina ko fɔ an ye an de bɛ se ka farafina fɔ mɔgɔw ye donc n'i ko farafina dɔrɔn i ka kan ka Mali bila entre parenthèses voilà ni ce comme e tun t'o dɔn tun b'a fɛ k'o de fɔ ye merci merci Kambe